ma nunu be ankule ka nin ka amen kum kono la me fuli ka benigamo ka sarala ka nyesu kuma ku kone abana kulibali trawle abana ba toro bete kuna funi chama bien ni ala sona ma ambina doni minu ye ambino shele limana ka formeli sorala colonel Sadio Camara minya awe kado aunga anniversaire bi woro aniflana no ye Mali armée aya jira ka fo aunga force de défense anafa fuite aunga kata bingani walia yelma bagamata ka mado segere u bone unina fu falaki anafa fuite aunga akumano la ambino nyefo ndo minya awe kado aunga université la balawu ni fitna minumbi marfa ubulu muru ubulu besi ubulu awa l'école de Chegi minumbe FST ani ISA awe kado luko ni simbora l'école de ala pew ku gempew ku ka papio fara ku ka wolo sebe ngere fara fasir ke bako hali bi minya awe kado fasir o ngundu to do fasir kono hali ngumina dugui minya armée ko kado ka fo a renforcera ala barkala ndo minya awe kado avion sorola ambina ndado fanana terroriste bi woro fama yo luke c'est tout c'est fini ambina ndado fanana minya awe kado terrain buli nega buli nega ka abi terrain gufo ndo terrain awe kado hali bi ataka ye akuma chaira amina ndado fanana ko wala wala na manye ka fo 20 janvier awe kado kera ashimi guita no ye aunga jamana nyama bi afana kuma na aye minvo ka nyeshi awe kado soro da suma amba ndado fanana ko wala wala limana ka family sorala sabu ashimi ka kuma ko nana o minye awe kado kele bulu were wili todo mimi wile ko tilikura ko matilikura ambina ndado fanana ndoko ka boy ka ena gendarmerie awe kado minye mado be minu kumbina na no ye mafala ye no ye tikijugu ye ndoko uye awe kado wo ko fe ka bo nyege fe pulgusu utara ambina ndado fanana ko fana nyefo ndoko minya awe kado mado be no be aisata sise ni be ko amako shatu afana ka dugula mo uye walu nyumando uye ke ka nyeshama ambina ndado la ko fana nyefo ndoko ka boy minye kurutumu trore ambantala ala ere batala bakuru ay nyeto awnye muyato ay nyeto minya awe kado kamalin jalakin nani ulude awe kado ka funyo ya limana ka funya ko ta ka nyeshama bakuru ere din dani santa anin nani kamalin ngoron nani 31 shu awe kado file ka si awe kado wali dema ngambi doni mina ko bi bakuru ay nyeto awe kado akera kati marala amina ndado fanana ko fana wala wala limana ka family sorala ko kuma bi kuna funi la kuma bawo ye minui ni ala sona ma ambina minu lasi awma aw ka family sorala o de nunui ka bela jele fo ka be wali mando ka foyo ko kon sogole to aw ka nura fm na ni ala ka jey dawda dambele anga fuli bi awe kado fo ya fo nyamana ote saka kita afana sogole mana ame fuli ko lasi ama na le fo samu tanti vip no be talike tanti ajira tu trawule kalaban fulu blenu kono la nyama ni watina asogole ma ana ame fuli ka benegamo ka sarada ka nyishi ama abana amina rabbi abedo ke do bijabi gawsu keta ka so de ferni mafli zigiri dala do fana ka ko la magani de ni mafli ko ni ayam fatada o minyi awe kado ando ere bala ku yi akamba ka ne ere to ko shele ka baba adama to ko shele gawsu to ko shele zigiri fuseni zigiri fuseni ka minye Ibrahim Tugara to ko shele ka gafuri awa to ko shele ka lada to ko shele e to numba kono ko yi awe kado nyoka cha ugula minye awe kado jedo ne dakwe anga funi biye baba kulubali ambifu kauni bara e kuma na samiye kuna funi bwakari anzigi kundu na funi chama mbabe ambulo koro na funi na famon minu no bike so biye jamana bisi katanye chumi kuna funi kumfolo amba bo sebe ngono sebe minangwa makulu lendi panda mami ngumambe ode ablay jaray ablay ko minyi awe kado jamana fama no bi talike awe kado nyire twama no ye ashimiye minyi tako bi wuro aniflana mingera armée togola akumana colonel ashimi guita aya jira ka fo kele bulu were awe kado wili to do tukunde kele bulu minangwa makotli kura yalsa ka seka terrorisu ko luba de bobolu ka kalataw awe kado ko lulakana akoni aje temene minyi awe kado amiduni mene ko bi ka wuli ka jo ani chesuru ke kamara mafon soro min bi se ka to awe kado nyini fe abike awon bulu soro fenye o de ngania minni awon ga jamana nyama na yo dakene ka mingera kalo klita ani konondo no janvier kaloy akera awon ga armée sambi woro ani flana ndo awe kado o nyene je ko minu no lukum bla ledo nango amako 20 janvier akera o kono nana akoni je temene ke aye awe kado konen de tako laje ko bla bala ka jira bela jilena ka fo minya awe kado kele bulu kura ko bi na dabo kele bulu kura min nango amako awe kado tliku
Kilekura Kilekura ko abina fara away kado Malikura ka yani kado minye away kado keletigi operation bilibili minum bisina Kilekura away kado ka bina fara uluka Kilekura ta bina kesa afana bi terrorisu borondo ne ka kila tukuni ka lakana buli away kado kerengere niala aunga away kado kala ta mi no lubina ke ne ka kila ka lakana buli uluka akuni aje temine Ablaye Jara akota ko biworo ani flana minno kera no ye anniversary akera away kado wati dama no be kalo dama kofo kalo minna away kado anga ma minum be no lukunye anteruye terijugu away kado no lu kodo aunga jamanama kerengere ni ala terrorisme o kele sirafe force min be na be barkan kofo olu tara minye away kado force européenne min be na be takuba kofo olu fana away kado olu tara minye G5 Sahel olu tara ananyo ananchama e kado kafo o wati nde konna na minye jamana nyama no be ashimi kofo akoni ya do kafo nunu minu tale flene fo wulika jo adi chesuru kake telela nunu biseka no robla chugumi mim biseka to jamara kono de biseka finye boda soro chugumi aye fulike kanyeshi soro suma away kado minu mbeka barake gela sugu bekono mim biseka to faso de mbilla kana chugumi mim biseka to faso de mbilla fasa litu mimbe no be kele kofo no e terrorisme kele obo min na shu ani kle min na kele yin tabulo bela jile bado kele nogonte fo jagwa minanga duma minaminu fana be no biseka away kado awala barake nui mim biseka to biseka lafia ale yɛrɛ ka fɔ la min ye away kado ka wuli ka jɔ kɛ ka away kado cɛsiriw boloda min bɛ se k'a to anw ka lakana a bɛ bila ba la o de ye laɲini min olu b'a la kabiri utukalo tile 20 san 2020 away kado ni coup d'état ni o kɛra jamana in kɔnɔ n'a kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita ale ye walan sɛbɛ Masirikɛba ko colonel Assimi Goïta a ye disi gosi ka foli ani tanu k'a lase anw ka faamaw ma kosɛbɛ o bɛ opération min na away kado jamana kɔnɔ jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ opération minnu away kado n'olu kɔni ye hakilina ɲumanw de ye min bɛ tali kɛ ka se ka faso denw k'olu lakana gɛlɛya min b'an dala o bɛ se ka bɔ anw dala cogo min a ko n'i y'a jateminɛ opération Malikura ale kɔni away kado a ye min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo maa si la a bɛ bɔrɔntɔli min na ani a bɛ away kado cɛsiri min na o dogolen tɛ maa si la opération kɛlɛtigi ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o ye min ye away kado terrain yɛrɛ bɛ cogo min k'i bɛrɛbɛn o terrain kɛcogo ma ne ka se ka kɛlɛ kɛ ka bunteni k'o dabɔ kɛlɛtigi ale de bɛ wulikajɔ kɛ ka taa lajɛ bamaciwaleya tigilamaw away kado dugon bɛ yɔrɔ min o ɲagaw ani u dugu yɔrɔ woniw k'u wɔgɔbɛ k'u bɔ a kɔnɔ k'u ɲagaw bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini Masirikɛba ko a ko nin opération ba fila min filɛ nin ni an bɔra k'an da don la sisan wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na away kado walasa min bɛ se k'a to hali bi lakana ko o sira fɛ min ye opération wɛrɛ away kado o bɛna se ka fara u kan cogo min min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma a y'a fɔ cogo min n'o ye away kado Kilekura ye Kilekura ninnu ka laɲini ye min ye away kado Kilekura fana a bɛna ka na o de baara boloda Kilekura bɛna min kɛ tuguni o de ye away kado maaw lakanali tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalata minnu bɛ nalen n'o ye away kado sɔnna maso référendum o min n'o bɛ nalen ani kalata wɛrɛw minnu bɛ nalen olu bɛ se ka lakana cogo min jamana fantan ani naani bɛɛ fɛ min ye away kado Kilekura ale ka baara away kado a bɛna kɛ o ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jamana ɲɛmaa ye away kado tasibila kɛ ka ɲɛsin anw ka armée ma minnu kɔni bɛ ka away kado minɛnkuraw sɔrɔ nin san fila laban in kɔnɔ wa minɛnkura kura pulu wa minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko dernière génération olu bɛ ka sɔrɔ cogo min away kado bɛ ka sɔrɔ ten o minɛnw kɔnɔna na a ye away kado pankuru dɔw fɔ n'o ye away kado avion ye an y'olu minnu sɔrɔ nɔgɔ i bolo kuru kelen avion caman ba den o de bɛ anw bolo bi a bɛ komi marabatiga min ye away kado ɲimini t'a ban a ko n'i y'a jateminɛ avion dɔw bɛ yen n'a bɛ wele ko type away kado ale ma ɲinɛ type ninnu ma ɲinɛ type Sukhoi 25 ani a ye nɔgɔ ninnu ma ɲi dɛ ani dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko L39 Albatros o fana ye avion de ye minnu kɔni away kado n'u ka farin kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hélicoptère type Mi 35 Mi 24 Mi 8 Mi 171 a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen bɛ anw gaman kɔrɔ nɔgɔ t'a dama ye koyi avion de transport dɔ bɛ yen n'o bɛ Kaza kofɔ Kaza C295 away kado a b'anw bolo taa ni ka segin julaba min bɛ se k'a to cɛdenw bɛ don a kɔnɔ ni ka taa ka na a ko nin fɛn filɛ nin an nisɔndiyalen don n'o ye koyi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen radar min bɛ sunɔgɔkan mɛn k'a dɔn i bɛ yɔrɔ min o radariw away kado k'an y'o caman an y'o sɔrɔ misiri dɔw b'an bolo misiri sɔrɔ air away kado dɔgɔ olu caman ba den an y'olu sɔrɔ drone minnu bɛ away kado Bayraktar min b'o kofɔ TB2 o bɛ anw bolo drone away kado o caman ba o fana dasilen bɛ yan nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛn minnu don génération laban away kado o minɛnw de don Masirikɛba ko a ko min ye away kado armée n'o bɛ sɔrɔsiw kofɔ a tɛ se ka taa cogo si la ni manifinw yɛrɛ ka ladonko n'o
manye o bara o bisena atise kata chugoshila min biseka min armée re e be bara minani awe kadu ma kokoro du atise kata chugoshila no make o bara o bisena o de strategala min jamana nyamai ajira ka fo école de guerre o be angulo maliko nambi ambi ala tanu min ye wulika jo ani chesuru chama be kake min biseka to halibi armée no be marama fon damate koy iyere balugu yere jole ikad ni sonja ni ka teni ikad ni sonja ni ka fasoy ikad ni sonja ni awe kadi bi kata kelemina ikad ni sonja ni oyi ako be ka boy min ye soye awe kado abanani no logement o fana bi na jo kaduma ba kelen yere o bara o damina na no tinyini ka kunje ka banza temengo ka boy ndo hôpital mimbe hôpital militaire 4e génération o fana bi na jo la hawla mo colonel Allah kibaru bara kira ako kan bina jo kan jaman bina jo mali fandani nani befe minya aweka do bugu ani yoro wera ube minu sebene do kata se kuchalama jema kita ananyo ana chama ulubina faran nara ani banamba kaunga ni alaka jey ako ni ni mbeta ka laje ni mbe la nyinu de mimbo lu kono mimbi sika keso we mali kura min na be ka la nyini o seka sabati chugombe ni alaka jey ogma ashimi ay tasibla ke ka nyeshi faso de bema ani armema vive le Mali vive l'armée en avant pour la victoire jara ni yaka fasire away kado l'indépendant o ka bidon boli ibunya balandogo marmaga munya indépendant barakela o ame fulita ni ku segere ne ye indépendant ne ya le blane bembolo mba go shiga do teliela patri mi mumuna ye o ka mako nouvelle horizon akodi sebani ke ba to ko de mamani touré mamani touré ayira ka foko munya armée maliani no o ko fora atanga wul masiri taba o ko fowa ibena ka foko jumalo no bena janvier kalo clé munga masam bafla ni sam munga ani saba nyama ale kera don kera le anga jamana kono munya anga armée maliani asigili se ka kwa ye sambi woro ani fla o soro kenenga ibena ka foko ministre mumbe na ale be défense et des anciens combattants kuna no ko fora abe colonel Sadio Kamara ale ko fo dangro banye ay ko fota ayira ka fami dom na kombi anga wulu masiri tabaw ko ka foko munyin anga olube na fare soro kata bi mawdo kan kata bi munye fo do ka munu ma mi ma bo nyama ko ko fa foi ko utila se anga zakana bo ma munye sabani ngala no be mama le ko bo ako munye tuma ale ko do ngara le anga jamana akono la ibe na ay ka foko munye katira okono mumbe nanga mako place d'armes du génie militaire munye 20 janvier ko ni ko asiba ko la nyana mayala yi o do kum kono la ibe na ka foko colonel Sadio Kamara dangro banya ay ko fota ayira ka foko munye jamana mbe tabulum na kombi ngara na munye anga fintigila ko no ba anga la kana ba ko fo nyama kibe na ka foko bela jele ni be fintigila ko kono la bi o sabga munye fintigila ko no ya yira ka foko fembe mu sika fintigila ko ku deme bi nyama ko sika ta la ko ye dubla do ni no be mali do nyira ko fo colonel Sadio Kamara aka ko fo no kono la ayira ka fo ni wati la ko nuna ibe na ka foko mi to atien de biga taka anga la kana ba ku segere munye jinya kuna fo ndiso do be nyama jamana nyira kono ani ka tabla munye jamana akokana la fiki bu wati bela jele na ube munye mafia to atien ubo tani nganya shi anga bulu masiri tabaw ma colonel Sadio Kamara ayira ka foko la ni to dore ka anga la kana ba ku to ka chien nyama ku ufarika afra kono te ko munye anga armée munye nyama ka foko on ne beta bi munye dugla de ngwa umami umabo nyama ko anga armée an kalando uma anye fenye on be fenno ka tema ukan o sabke armée dangale no ka fo ni ya me armée be ko monter en puissance bo fo ola tikata la ko dugula de ne de mata ninga armée ka segere wala Sadio Kamara akoko munye armée tsika yere ka foye nyama ko ni dugla don te ne mal don te wala Sadio Kamara albi muye dongro banya akumara de sebaningala ko akoni ngo akara don mambaye 20 janvier armée ko ye sambi woro ane fla usoro muye kenen ka colonel Sadio Kamara ayira ka fo ko munye an armée be siemu kambi armée moko be muye jamana kono dembela jele o ka deme ula sabuga ko munye armée bela jele ne farno nyonga bi nyeni galonye nyama ni fugula men kuna fugula blema jema fima o tala blengoy bela jele no ki bolo ka di nyoma asa munye faso do mbese ka kuna wolo to mna colonel Sadio Kamara ayira ka fo ko munye armée na manya ka fo ko munye kelega che wolo masiri taba ko ni beta kelegoro la nyama ko ta kunye kelempe koy meta keleke munye mission ko accompli wali mako ngato akelela ko munye armée che don che dembe nyama ko no beta kelegoro la me dom na kombi abere beta ni akilina taye meta mission muna mission nga dafa nyama wali manere ka twala ko oninkura ko odono mali sura sala kawla colonel Sadio Kamara alibi akoni ayira ka fo ko munye
foli nyama ani munye tashibla be takanyeshi mauma mamun me no le fintigla ko ye munun tura ni kala ndam na foka na bla bila akoko bie don kare le utsaka ino ko to o sabike usara faso ko de la o kum kon la ko tashibla be takanyeshi o manuma wala Sadio Camara nyama akakrofo ko na la albi ayira ka fo ko mamun me akajame dom na kom bi nyama ni ay ka fo ko mi journée de la souveraineté o bara ko o sigra senga nyama ko akara sababu de mamun me nu jera faso nu ye faso ku nindi faso ma nyama ka to mu ye faso ko la ko journaliste de la souveraineté nyama ko asigira senga wala saka tashire black anyeshi o manuma wala Sadio Camara akoni ya daji bela jelen kuloka nun ko mun no be ka takanyeshi an wala kana bawma an ma wolo masiri tabawma kaira ka fo ko mu nye olubika bingali taninga dula don ku sigare nyama ko don ka fo ko bingali an fa fo ti se mu nye an armée ma an armée kanga mu nye population oluka kaleka ne ka population ku kolosi na fara ka fo ko oluka population nu bula fen ku kolosi ko armée reka kala ka fo ko ta bi population kelenga wa mu armée rat saka ya reka foye nyama ko population te usa Camara ko akoni ko fa mu ngoni mesi na me dom na kombi ko don ka fo ko wiya do bi ko wiya do shiri na fon bilani anya sama ka bon nouvelle origine ale kono sabani ke ba to de mama ne touré marma ga nyama ibonya obala ndo biangura botita woyo ko minya away kado ni mfinya bora mini fiya duma minya away kado umaru ongoiba ko fasiri abise bangono sebe minango amakoso de bamako ne dobla nebe dota ndo minya away kado bi an wasale ni sonjale ambi kuma na kada ka keshe tout c'est fini an go fu itala fasiri ke ba ko minya away kado l'armée mali ka armée alhamdulillah rabbil alamina ndo minya away kado ambi anda ka chinois ka gorondo ko daji bi sholo minya sanvela alla kanade do bi an ga sanvela abe kongo hali ni ko ka avion gelengelen jodugu be kuna abijo awul baldo dugu benaka panguru abamolo de hali ni ko ma kelengelen be ka panguru sura abamolo bi imaika min nana nga che aban beta katana ndo avion nana koyi ay tera la be do soro nyama panguru kon be de am do na kon bi aba maliko no ashibi numbe katani tablo mi panguru mbe nan continuer temps akacha ni panguru ni ala jambi jakarta sa sugula tugo ba ame panguru sa tugo abe bil ko nyama panguru munu ira la na ngo kuma na ngasi be fa puissance mondiale le wa bila ma embe tugo ma be kata tablo minga pour puissance mondiale ko do wa si on doit continuer comme ça ashibi ambe bil ko soro be avion soro ambe puissance mondiale sikata la de ndo avion nun ti battre avion yi avion nun wari kacha avion nun dernière génération yi avion nun nyumaundo ndo alhamdulillah président Ashimi Goïta ko ayi away kado hélicoptère ani avion de chasse ka yi kongon fala dew ka da away kado ango soro suka tabalika ako Umar Ungoiba ko ne jete beneke ba e ka fo halibi minya away kado ango soro su seko ani dongo away kado seko la soro halibi so be ko rojo minya away kado pangulu nyuma kado fleko do soro adiru ma janvier kalo kleta adi konondo san 2023 akera yoro me o yimuru keta to ko aéroport mi na bi ko aéroport international murbu keta na to ko dambe murbula akoni ngoy mbela jele kene ka anga président de la transition colonel Ashimi Goïta ndo ale de kumbi kene ngonnana akoni bangulu minum fleni avion de chasse type Sukhoi 25 d'attaque d'entraînement avancé de pilote to ka yesiksi barabla ay siksi barabla Alba est ratifié. De type Albatros, L39, hélicoptère de manœuvre de type MI, Witi. Ndoko Witi mi refle nyafe Witi se ben tugo ere ba ira ko avion imay. Witi MI Witi a se ben tugo ere hali MI ni Witi se ben tugo. Witi farale aka. O ba ira ka fo ko abitos maxia fono. La hawla ya alhamdulillah. Ate kan rashimi. Akuma bana. Ate kan rashimi. Ndo. Nimina minu fleni. Nunun koni e fewde minun koni nana shuru anga jamana ngoro. Ani away kado Ashimi na kam mo sobobu. Ako chef d'état mimbe no be armée de l'air tokola. Général de brigade Ali Bouadjara. Jarakay away kada ko mo damene ni minyi. Ka jira ka fo minyi armée akita tukoshila ni mina nyema no lutubulu. Nyedo ibi chesiri ka keleke away kado keneka. Nga ni mina nyema no bibulu ibi seka tare chama ibo fo. Ninja kele ayajira ka fo minyi away kado anye sanjamange ambi kelela. Nga ni samvla laba ngono ulu ye minyi armée kola alhamdulillah ubo fo ibora kam minvo ako fa minyi bale ni sonja ko sobe mali armée kembe away kado bulo jankelende minyi away kado bere ko tala minyi away kado ter ko tala sol ko tala e minyi arbul ko tala
armée bɛɛ de ye kelen ye a bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko armée de l'air ni pankuru sɔrɔla a sɔrɔla armée bɛɛ de o tuma ale nisɔndiyalen ba ale bɛ awɛ kadɔ anw ka jamana marabaw a b'u fo ka u waleɲuman dɔn a ko n'i y'a jateminɛ min ye awɛ kadɔ a y'a jira k'a fɔ min ye minɛn minnu dilen filɛ nin Sukhoi 25 avion de chasse de don avion de chasse d'attaque au sol k'i to sanfɛ n dɔgɔ k'i lajɛ duguma k'a kɛ c'est tout fini milite anti-char woro ay ne ma hali ni mɛnɛmɛnɛ ni salula dugu jukɔrɔ i bɛ char kɔni dɔn char ma ɲi dɛ n'ale bɛ jama dugu ci di char fana baba de ye nin k'a to sanfɛ ka char kɛ mɛnɛmɛnɛni ani ne b'o kɛ ka char bila nɛgɛkɔlɔ sugunni na ani don yɔrɔnin kelen ka char yɛrɛkɛ k'a bila nɛgɛkɔlɔ sugunni na ne de b'a kɛ ni ne b'a kɛ jere armée kɛra puissance ye ndɔgɔ min ye awɛ kadɔ k'a bɛ se ka mission fana kɛ mission minnu bɛ yen n'o ye bombardement ye woro bom a b'o kɛ koyi Allah kibaru a fɔ Amadu Kunba ko banna ndɔgɔ Albert ala k'o kɛ ala ka barika don i da la a ka ko banna an ka n'o kɛ yɛlɛ ala k'o kɛ koyi min ye Albatros L39 a ko avion min don avion d'attaque léger ndɔgɔ min ye awɛ kadɔ a b'o gosi duguma cogo min a bɛ gosi sanfɛ ten avion in ka fari o ye fariya da ye Mali frontière ani yɔrɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka lakana bolo kan a bɛ bɔ bombardement fana kɛ wa tuguni min ye awɛ kadɔ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa lajɛli kɛ baara minnu kɛra a ko kɛra cogo da a ɲɛna a ma ɲɛ a bɛ wuli ka taa awɛ kadɔ olu fana baara a b'olu kɛ Ba ko a ko Mi-8 hélicoptère de don min awɛ kadɔ a manœuvrage ndɔgɔ baara dan do koyi sabu min ye awɛ kadɔ kɛlɛcɛfarinw bɛ duguma waati min a bɛ na solo fɔ aw kunna ka aw dɛmɛ bugu min ye awɛ kadɔ ka munumunu ka taa maa dɔ ninnu kɔfɛ k'olu kɛ c'est tout c'est fini tasuma kisɛ a b'o de wɔgɔ ɲɛma ko banna kuma non Alba rectifié Hachim bɛ fɛ ka kɛ avec tout faux permis a bɛ fɛ ka kɛ puissance mondiale de wa Allah kibaru a ko bɛɛ ka bɔ yen min ye awɛ kadɔ nin don aéroport la a ko min jirala anw na dɛ an ye min ye o ye avion 8 ye nɔn tɛ an k'a tɔ tuta a ko ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la défense ani ancien combattant Sadio awɛ kadɔ Kamara a ko a ye a jira k'a fɔ ni minɛn kura minnu filɛ nin ye ninnu bɛ kɛ sababu ye min ye awɛ kadɔ lakanabaliya min bɛ anw kunna ka kɛlɛ dabɔ a kama hali bi a ko a b'a ɲini armée maaw fɛ minɛnw nali ye tiɲɛ ye nka u k'u sɔn ka u yɛrɛ di u ka sɔn ka faso kuma bɔ u bɛ baara min na u ka jɛ ni awɛ kadɔ o ye hali bi ni ala sɔnna ma don dɔ u bɛ kunna wolo sɔrɔ Sadio Kamara fana a ye foli lase an dɛmɛba jɛkulu ma minnu kɔni sɔnna k'a kɛ an ye ka an dɛmɛ an ka nin kɛlɛ in na ka sɔrɔ awɛ kadɔ a ma kɛ natabako ye a bɛ kɛ gaɲa a ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔ kuma bɛ don min na i ko bi alhamdulilayi taare avion ndɔgɔ a banna kuma banna hew a ko banna a y'a partager ti se ka na layi ayi farafina kɔni an kɔni ye farafina dépassé de o ayi ndɔgɔ hali Amérique awɔ kɛ wulibali don ne bɛ siran dugu kelen min ye o ye Russie de ye o a banna ala ka n'i ci dɛ jɔn l'Amérique n terikɛ o kɔni maa man farin n'i fana jigin ka ban mais a bila dɛ maa ka man farin jigi ka farin cogo mɛnɛmɛnɛ ni i mana t'i jigi kɛ dimɔgɔba ye ka cɛ ni sama nana a b'aw bɛɛ nɔɔni ba ɲuman ye min ye an ka taani fɔ ka bɛn an ka barani kɔnɔ a banna an fana y'an ta sɔrɔ Afrique de l'Ouest an fana bɛ se k'a fɔ an jɔyɔrɔ ka ɲi bi pankulu ko la alhamdulilayi o kuma ka ɲi siga t'a la n'o tɛ pankulu nana awɔ mun bɛ yen sisan mun yɛrɛ bɛ dogo la ɲɛma o de ka ca ka tɛmɛ mun yira la kɛnɛ kan walayi kɔni minɛn bɛ yen dɛ minɛnw nana awɔ an ka tiɲɛ fɔ armée yɛrɛ de puissance ye non puissance u bɛ ka sisan kɔni awɔ Hachimi félicitations baara ka ɲi baara ɲɛna t'a fɛ hali bi n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ awɔ ɲama sɔ de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye fasiri kɛ b'a tɔgɔ de Laya Jara ɲama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye maramafɛnw kɔni ko o caman di ye ko o sanna nin waati na kɛlɛkɛ pankuru caman o fana o sanna i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ walekɛba ninnu n'o bɛ terroriste ko fɔ ɲama ko bunjoli baaraw ko o bolodalen don sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Laya Jara ko fɔ a ko k'an ka taa mun ye commune de Dɔgɔfiri an ka taa yen mara o kɔnɔ la ɲama jatigɛ walekɛba minnu kun bɛ an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko min ye armée ye a ye mun ye terroriste maa 60 ani kɔ ɲama an y'olu bɛɛ lajɛlen k'o ningɛnɛ k'o karaba mun ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye office du Niger ye ɲama ko a bɛ nin kana waati nin bɔ office du Niger ale nɔngɔndugu la ko min ye jatigɛ walekɛbaw kɛlen bɛ ka suna kɔni k'o tigɛ ka bɔ maanifinw na ɲama kɛrɛnkɛrɛnla secteur mun bɛ yen n'an k'a ma ko secteur de Dɔgɔfiri i bɛ na
ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu u caman kɔni bɛ t'u ka labɛn ka to o sabati o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kabako filɛ n'u ye labɛn k'u sabati ye waati mun na ɲɛma k'u bɛ sɔrɔ ka surutuli k'o daminɛ mun ye armée kan a ka ja duguladenw fana k'u ta a bonɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ye k'a fɔ k'i ka kilisi ka di ko i da ko a ye mɔsɔrɔ sɔrɔ waati mun na ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu ɲɛma u bɛ k'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan nin yɔrɔ kɔfɔlen na n'o bɛ secteur de Dɔgɔfiri n'o b'o o mara o kɔfɔ waati mun na u bɛ k'u ka labɛnw kɛ ɲɛma ko armée kɔni ko a ye kibaruyaw sɔrɔ ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a donna k'a fɔ ko min ye mara fɔ o bɛ se ka ci cogo min na waati mun na ɲɛma ko siga t'a la ko tasuma kami i bɛna ye k'a fɔ ko min ye armée ko a ye o surtout ni jatigɛ wale kɛbaa ninnu kan ɲɛma yan ka di ni ye mun ye terroriste maa 60 ani kɔ ɲɛma ko an y'olu bɛɛ lajɛlen k'o niŋɛnɛ k'o karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko k'ala kɛli ma mɛn i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu u taara mugu pɛrɛnta dɔ k'o don jukɔrɔ dugu jukɔrɔ a kɛra sababu ye mun ye an ka lakanabaa maa 10 ani kɔ ɲɔgɔn na ɲɛma olu nin tora a ko la o kɛra yɔrɔ mun na Tɛnɛnku ani Masina o mara kɔnɔ armée kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye u y'o baara minnu ta k'olu sɛgɛrɛ ɲɛma f'u ka sa k'u t'a bonɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko armée ko a ye nin wulikajɔ in kɔni ka a bila sen kan nin yɔrɔ kofɔlen mun filɛ n'a bɛ secteur de Dɔgɔfiri na a b'o kofɔ a bɛ nin ŋana waati janbɔ jatigɛ wale kɛbaa ninnu k'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sabati yen de n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u b'u ka labɛn na armée ye kibaruya sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kelen kelen ɲɛma jama dafalen siga t'a la ko tasuma ka min ko a surutulu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a kɛra sababu ye maa 60 ɲɛma an y'o niŋɛnɛ k'o karaba maa mun minɛna ko o dagosi ko o ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ye k'a fɔ ko nin baara kɔni ko a sera ka kɛ siga t'a la ko mun ye duguladenw de y'u bolo di armée ma walasa ko nin ko in ko a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o sabu kɛ yɔrɔ mun filɛ nin n'an k'a ma ko ɲɔnɔ yɛrɛ mara o kɔnɔna la ɲɛma ko a bɛ nin ŋana waati jan kɔni bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu k'u ka munumunu fanga ko a ka bon o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kosɛbɛ mun ye armée ɲɛma ko hali kibaruya laban ye mun dira nin waati laban in fana la kɛrɛnkɛrɛnna mun ye Kucala o mara o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaa dɔw tun bɛ ka munumunu fari k'o bolo da ɲɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko an y'olu ka yɔrɔ in fana kɛ c'est fini sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ko n'a ta bɛɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu waati dɔw la a tɔ ye kelen kelenni minnu ye ɲɛma k'olu bɛ to k'u kunkolo kɔni ni ka a bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka jamana faama colonel Asimi Goyita i n'a fɔ i bɔra ka a ka hakilina mun fɔ nin tan k'a jira k'a fɔ ko mun ye kɛlɛkɛjɛkulu bɛna sigi sen kan an ko min ma ko tile kura o tile kura mun n'a bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ lakana k'a tɔ sinsin a ka ja fo ka taa fara mun ye kalata o fana labɛnni o kan sɛbɛnnikɛla ko Asimi ka nin kɔrɔfɔ k'o b'a jira n na k'a fɔ ko don n'a nataw la siga t'a la ko jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ko a bɛ se ka lakana sɛbɛnnikɛla ko a ko Dɔgɔfirikaw jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ yen ɲɛma ka taa bila mun ye OFUD Niger fanfɛla la ɲɔnɔ o mara kɔnɔna la ko da bɛ jatigɛ wale kɛbaaw ye bi ko sula kɔni ko o tu ye kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ soit de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Laya Jara Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la Bɔratɔrɔ bɛte hali bi ka yira limanaw na radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 ni mago banna 76 33 43 03 ka foli lase PMB ma PMB portugais ka foli lase Abi Sisoko ma Mamutu Touré Abasi Togola nin bɛɛ lajɛlen tulo b'an na nin waati na Nura FM awayka don sanfɛ min ye awayka don indicateur de renouveau ndɔgɔn b'ale ta indicateur ale kuma bɛɛ ndɔgɔn ni ɲɛma nin mɛn si ma labɔli kɛ min ye awayka don bamanaden kojugu kɛlɛba kunnafoni o de ka fasiri don nka a bɛ l'indicateur de renouveau a b'o de kɔnɔ bi ko ye ko nin ko in awayka don a kɛra yɔrɔ min o bɛ kan 1 kofɔ min ye awayka don Bamakɔ anw fɛ yan ndɔgɔn min ye sɔrɔsi 2 bɔɲɔgɔn poromu bɛ Mungoro ani ka dɔn Kuse Duba Mungoro ninnu 2 bɛɛ lajɛlen bolokɔnɔ ni sinu ma k'a jira k'a fɔ maaw don minnu kɔni kɛra awayka don kamalini 2 in olu sata ye k'olu bɔnɛ u nin na kamalini 2 min n'an bɔra k'an da don a la dɔgɔkun jan tɛmɛnen k'a fɔ ko awayka don wari falennaw don u fara u yɛrɛ awayka don tuba in kɔnɔ n'o ye faya fanfɛla ye i ka dɔn k'a fɔ nin kamalini 2 in u kun faaba dɔw bɛ yen siga kɛn bɛ minnu na tigɛ dar'u kan ka tigɛ dali u kan k'u bila ka taa kan 1 na nɔgɔ dimanche don kalo tile 22 san 2023 pulgusu u taatɔ yɛrɛ a hokunu kɔni u taatɔ u 2 dama ma taa koyi maa 3 wɛrɛ bɛ yen n'o ye kasoladen tigɛjigiw ye u faral'u kan awayka don u maa 5 olu de bɛɛ lajɛlen taara k'a ko yɛrɛ kɛ c'est fini parce que u bolila i ka kaso bon da ka bon a da karila a da ma kari u kɔni bolila u bolila dɛ an ka taa a ko nin yɔrɔ in na nin da siɲɛ fɔlɔ ye koyi san 2015 fana kaɲɛ kelen na min ye sɔrɔsi awayka don maa 9 minnu tɛgɛ dar'u kan awayka don tiɲɛni jugu awayka don ani kɛwale dɔw sira fɛ olu fana taara pulukusu hali bi awayka don olu ka ko o bi sen na fasirikɛba ko incroyable mais vrai ndɔgɔ nin ko in ye fɛn min ye tubabukan na n'a fɔra dabalibanko don koyi a ko ninnu siga kɛr'u la polisi min bɛ n'o bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni awayka don a polisi kofɔ 15e arrondissement
olu kɔni de tɛgɛ da ninnu kan k'u bila ka taa di awɔ i ka dɔn ka maaw ma sabu finitigiw don bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i dan bɛɛ n'i kɛcogo a ko nin maa minnu filɛ nin awɔ i ka dɔn u taalen di ka ma maaw dabalibayɔrɔ kɛra mun ye dimanche don kalo 22 san 2023 nɔgɔ nin maa ninnu filɛ nin ka taa pulugusu u kɛra maa 5 ye sabu sɔrɔsi 2 minnu minɛna ani maa 3 wɛrɛ faral'u kan awɔ i ka dɔn u taara Patirikeba ko a ko nin yɔrɔ in dun gendarmerie nationale ka nɔgɔ ni lakana tɛ 2 ye lakana bengoyi bulukɔnɔni sinin b'a ma sabu a jirala k'a fɔ yɔrɔ in kɔni lakana ko sira fɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka ɲi kosɛbɛ a ko nka maa minnu bolila min ye awɔ i ka dɔn sɔrɔsi 2 ninnu poromu bɛ Mungoro ale ni kuse awɔ i ka dɔn duba Mungoro a jirala k'a fɔ kelen o ye deuxième classe ye tɔ kelen dɔ o ye kaporali nin 2 bɛɛ lajɛlen olu de kɛra sababu ye maa 2 min bɛ n'olu ye wari falennaw ye n'an y'a fɔ o don ko k'olu bɔnɛ u nin na olu de kɛra a sababu ye nin sɔrɔsi 2 minnu filɛ nin bulukɔnɔni sinin b'u ma wa dɔgɔkun tɛmɛnen u minɛna ne ka taa di ka maaw ma Patirikeba ko a ko min kɛra awɔ i ka dɔn siga fɔ siga yɛrɛ don tɛ koyi u yɛrɛ da de ye jɔn ko Ala fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu de ka baara don olu de kɛra sababu ye k'u fa an kɛ a kɛra cɛnfala ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔn ni maa 2 awɔ i ka dɔn mɔgɔw kɔni taara bɔ u su kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Musa Mbaye ale min ye enquêteur hors pair a taara ka taa bɔ su kan a n'a ka maaw o kumana sa ninnu kɔni filɛ nin ye awɔ i ka dɔn ka bɔnɛ u nin na nin cogo in na nka ɲininkali de bi kɛ yɛlɛma ninnu minɛna polisiw fɛ polisiw ka t'u di gendarmerie maaw ma k'a fɔ awɔ i ka dɔn olu ka baaraw de don ɲininkali min bi kɛ ninnu sera ka taa cogo di Bismillah est-ce que comment c'est parti o de ye problème ye ninnu taara cogo di a ko k'u di gendarmew ma minɛti b'u tɛgɛ la u n'u ka dossier bɛɛ k'a bɛɛ ta k'a di tile 3 o kɔfɛ anw k'a mɛn k'a fɔ ko ninnu taara ayi ɲɛma a bɛ ɲɛɲini n dɔgɔ ne k'u bɔra awɔ i ka dɔn ɲɛgɛn de fɛ nka u tun bɛ selili min kɔnɔ ko 5G ka n dɔgɔ ja u y'o ko yen k'u y'o de yɔrɔ dɔ u y'o wo bɔ a la ka pulukutu ka bɔ a kun olu ɲɛw ye maa minnu bɛ jɛlew de ye ou bien besew de don dabaw de don maa minnu bɛ fiɲɛ la fɔlɔ i tɛ ɲinko in dabila o fana ye tiɲɛ dɛ tiɲɛ don o sɛbɛnnen bɛ fasiri kɔnɔ koyi ni ye ne yɛrɛ tun b'a dɔn ne tun bɛ nin tiɲɛ don koyi u bɛ fiɲɛ la fasiri y'a fɔ koyi n ye nin ta yɔrɔ min an b'a bila yen ne tɛgɛ da ka waati min na fiɲɛ na dɛ o kɔni bɔra ni ka kan mun fɔ Patirikeba ko a ko tuma na ko an bɛ don min na ko bi ninnu minnu filɛ nin n dɔgɔ ko siga tɛ min na k'u bɔlen don dɛ wa k'u taara ko maa minnu don maa gansanw tɛ tiɲɛnikɛla yɛrɛyɛrɛw de don koyi o tuma na ko k'a lajɛ fɛɛrɛ ka kɛ u foto ka bila fan bɛɛ fɛ maaw k'u ye n'u yera o tuma an b'an ta n'an bila don n'o tɛ wala bilalen bakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kuma ka ca koyi a fɛn dunnen bɛ t'i ye dɛ a t'i ye dɛ Ala ka fara an kan don dun kun b'a dɔn nin bɛɛ bɛ senna i ma se k'a fɔ ko ɲɛma nin bila pasele yan i ye dan yan dɛ i ka dan yan banna a ko 2015 n dɔgɔ ko ni ɲɔgɔnna fana kɛra maa 9 bɔɲɔgɔn ko olu fana taara pulukusu nin cogo in na o kuma ma kuma jugu fɔ a la dɛ ayi kuma jugu ma fɛn f'u ma dɛ alors que e tun bɛna fɔ ko dɔ kunkolo kelen b'a fɔ ayi dɛ n ko ma fɛn kɔni f'u ma ayi ma foyi kuma jugu fana ma fɔ n ka na fasiri ma a banna ma fɛn fɔ dɛ ko in bɛ cogo min na sisan hali kunun tulo b'a la Cameroun ye journaliste kelen bɛ yen o y'o kɛ sɛtu sɛfini ye Ange, k'a ka émission dɔ tun bɛ yen ko embouteillage a tun b'o de animé nka a tununa nin y'a tile 3 ye a su taara ye a ɲɔgɔn bali i bɛ tunu de a ɲuman ye min yanni tunuli ko in ka don a la o de y'a to sira kelen bɔ ma ɲi koyi a ma ɲi dɛ e b'a ye ne bɔra woni in fɛ kuma dɔ n bɛ bɔ woni dɔ in fɛ i y'o fɔ ne y'a fɔ a ye n k'a ka soudeurs ni menuisiers ni maçons ɲini u ka da 2 bɔ yɔrɔ in na o de fɔra an ka escalier dɔw bɔ fan dɔ fɛ ka dɔ bɔ fan maa tɛ ko cogo dɔn a gɛlɛyara dɔrɔn ko in bɛ cogo min sisan chacun pour soi Amadu ko kuma dɔ Ala ka hinɛ a la bɛɛ b'i ba bolo ma fɔra don min a kɛra mankan ye k'a sɔrɔ tiɲɛ don dɛ Ala ka ni sababa bɛɛ indicateur de nouveau n dɔgɔnin y'u ka fasiri ye n y'a ta yɔrɔ min n y'a bila yen n ma kuma jugu fɔ kosɛbɛ a banna Madiba ka ɲɛmaa le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Mahamadu Jara kosɛbɛ Mahamadu Jara a kumara a ko mun ye sanayɛlɛn kalanden maa 8 ɲɔgɔnna kosɛbɛ kalanden minnu n'u bɛ kalanso min bɛ n'an k'a ma ko FST ani ka taa fara mun ye ISA kan
abi be ka ci bila bintu ma de fa ta ka se ka bintu la sɔrɔ abi sogo kɔni a dɔgɔmuso don awɔ kosɛbɛ a banna kuma kaɲi kosɛbɛ ala ka ni saba bɛɛ ami ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko kalanden 8 ɲɔgɔnna maa minnu bɛ a ka ja k'u bɛ faculté des sciences et techniques damusoya kumala n'an k'a ma ko FST mais fasiri min tɛmɛna sisan ma fɛn jugu fɔ a la dɛ i ma fɛn jugu fɔ sa i kun bɛna fɛn jugu dɔ fɔ ayi komi ɲininkali don parce que e ma e maa minnu kɛlen u bɛ fiyɛ la ayi ɲininkali don parce que e ka u bɛ maaninfinw faga ka tila ka jɔ a la ko lɛya kɛ ka tila ka tunu ɲininkali bɛ kɛ dɛ ne yɛrɛ kun m'o yɔrɔ bɛɛ jateminɛ ayi foyi tɛ yen foyi tɛ a bɛ Gawusu est ce que mɔgɔw y'a mɛn ayi maa ma mɛn sa maa yɛrɛ dama de y'a mɛn basi tɛ a ka ɲi maa ma mɛn an yɛrɛ dama de y'a mɛn ko lakɔlidenw kɛra cogo di kosɛbɛ ɲɛma nin ye ekɔliden 8 ɲɔgɔnna ye a b'i n'a fɔ olu ta ko mun tɛ kalanko ye ɲɛma kalandenw don minnu ne bese bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye bali yɛrɛ kɛ marifa mun bɛ n'an k'a ma ko bali yɛrɛ kɛ ɲɛma ani ka taa fara mun ye bese ni muru belebelew a ka ja fo ka taa fara mun ye dɔrɔgu juguw kan ɲɛma ninnu de yera ni kalanden ninnu kɔni u bolo ɲɛma ninnu kɔni taara kalanso ka taa kɛ mun ye lagɛri kɛyɔrɔ ye a kɛra sababu ye mun ye maa 8 ɲɛma olu maa 8 bɛɛ lajɛlen gɛnna k'u dabɔ mali kalanko bɛɛ lajɛlen na k'a kɛ c'est tout c'est fini ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ɲɛsi gɛlɛya caman bɛ yen bi u bɛ an ka sanayɛlɛn kalanso ninnu k'o sɔrɔ o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'i m'a mɛn k'a fɔ ko dɔɔni kɔni ko o tora wa a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ mun ye ekɔlidenw u yɛrɛ mana kari ɲɔgɔn na ɲɛmaya ɲini o tɛ wa ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko o ɲɛmaya ɲini mun o baara n'o o bolodara ekɔliso mun bɛ n'an k'a ma ko faculté des sciences et techniques damusoya kumana n'an k'a ma ko FST ani ka taa fara mun ye institut des sciences appliquées kan damusoya kumana n'u k'a ma ko ISA ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko kalanden 8 ɲɔgɔnna ninnu kɔni k'u gɛnna pepepewu ka bɔ mali kalanko la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ se k'an sigi n'a ye an bɛ don min na komi bi k'a fɔ ko mun ye mali kalanko ko ɲɛtaa kura ko o bɛ ka ta a la wa o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na dɔw taara mun ye kalanso ka taa kɛ lagɛrikɛyɔrɔ ye wa u taa tɛ mɛnɛ ko sisi ko o ti bɔ ɲɛma ko maa minnu bɛ a ka ja k'u bɛ nin université 2 in ka a mara bɛ don min na komi bi ɲɛma olu de conseil de discipline k'o kɛnɛ k'o sigi sen kan conseil de discipline kɛnɛ sigilen sen kan a nana ye k'a fɔ ko mun ye ekɔliden 8 ɲɔgɔnna bɛ yen ɲɛma ko olu ta kun tɛ kalanko ye ekɔliso la koyi olu ta kun o ye ko wɛrɛ ye besew de b'u bolo bali yɛrɛkɛw de b'u bolo sokɔnɔna mun ye kɛlɛkɛminɛnw de b'u bolo k'olu taara mun ye kalanso kɔni ka taa kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye kosɛbɛ awɔ sabalikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko décembre kalo tile 2 ɲɛma san 2022 i bɛ na ye k'a fɔ ko ni ekɔliso sanayɛlɛn ekɔliso 2 in kɔnɔna la ko kata ba 4 ko o de wulila ye o kɛra lagɛrikɛyɔrɔ ye ɲɛma kabi o kɛra maa caman kɔni ko o banana ko in dafɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara ko o sigira sen kan o sabu kɛ ko min ye jɔyɔrɔ ɲini ko o baaraw kun bɛ sen na o kɛlen sababu ye ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko furugufurugu kɔni ko o wulila mankan o wulila ko mun ye conseil de discipline mun o bɛ nin sarayɛlɛn kalanso 2 in kunna olu ye u sigira u sigira ka kuma u bɛnna kan k'a fɔ ko mun ye kalanden 8 ɲɔgɔnna an k'olu tɔgɔ bɔ mun ye kalanko yɛrɛ bɛɛ la k'u gɛn ka bɔ mun ye kalanko bɛɛ la université k'u gɛn ka bɔ yen pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'o y'a sɔrɔ u maa 8 o tɔgɔ ma fɔ nka i bɛ na ye k'a fɔ ko maa mun bɛ yen n'o ye secrétaire général du comité IM FST ISA ɲɛma ko ale ɲɛma ko b'a la dɛ secrétaire général du comité IM FST ISA ale gɛnna a gɛnna dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la siga t'a la malidenw ka laɲini ye mun ye kalanko sira fɛ ko nin ye a sɔrɔtɔ ye wa a ye ɲininkali to min sigi kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Mahamadu Jara Mariama ka ɲɛma i bonya o b'a la Jafo ka ca an ka foli b'i ye tɔgɔ min ye awɛ kadɔ Mokhtar Doucouré a ko t'inquiète pas Madou je suis là et Mokhtar ko in bɛ kɛ cogo min je ne suis pas là ko ninnu caman bɛ a bɛ kɛ waati min tɛ bɔ a kalama o ko ninnu kɔni ye min an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn i bɛ baliko la u k'i pulu ala k'an kisi k'an daga a banna n'o tɛ o ye waatiw tɛmɛnen an koyi e ko hali bɔrɔw donna an kunna yan a bɛɛ kɛra yan bɔrɔ dun a kɛra ka taa k'i to k'a filɛ ka taa sanfɛla in na k'an dasi fo ka fo ka dibi di ɲɛ kɔrɔ wallahi a ɲɛma n'u y'i minɛ ko kelen kɛ o kɛra an ko b'i traumatisé de o bɛ kɛ a bannen o i hakili bɛ sigi pewu ne n'i minɛna i ma da i danyɔrɔ la a banna baara in kɛ sariya kɔnɔ a banna ne bɛ tilen k'o de f'i ye waati bɛɛ baara in kɛ sariya kɔnɔ bonya ani karama kɔnɔ ka awɔ i k'a dɔn kunnafoni di ka sɔrɔ i ma maa jogi i ma maa blessé ni ala sɔnna kunnafoni bɛ di a bɛ maa jogi a bɛ maa i bɛ maa blessé ka sɔrɔ i ma blessé o n k'o bɛ kɛ o ye kunnafoni taabolo n'a kɛcogo ye n'o tɛ a barika ala ye dɔgɔn bɛ taa Azalɛ Express n b'ale ta Azalɛ Express min ye awɔ i k'a dɔn Alpha Mayiga
journaliste et réalisateur, président de la com, Château. Château. Alpha Maiga away kadro ni aka fasiri abbe azale expressi abode kono bi kosobe bayana banani aya kon ma bawo yigi nyagu mu ngalo gawa ma bawo de akumana agata kona azale express azalai ko away kadro lycée public mimbe na be buram ndogo ni viye bora mini viye duma atoko dara mamina ode Aïchata Cissé ni be ko amako Château akera ni sonja belebele ni muso min vle ne na be wulika jo ani chesirila mali toko bamunen ba kola mali toko nyunen ba ku nya fandani nani befe Château ani ningaka apana Château ani ningaka sigata la Aïchata Cissé wasirika ba ko nindo ndogo nindo away kadro ni sonja dodo clear bochugo ani wati ere kechugo mauka fini donjugo ananyi wana chama korole anyango solula akera ni sonja bay ko ya fara muso ka dem sem fara ma ba koroka nindo yi away kadro ina fo la dala kula nyonye baw bi kechugo mina nindo yi akera ti anzigina ko wasirika ba ko akera yoro min be ani kelinya o kuma de bi foy balimaya shinji tugu teriya o dama o de bi foy burem gawche ani muso dem ani mabakoro ubinye yoro ningo ngana tafu ko ndo abela jelen kera ka ka yoro fa dew lycée public away akonona na minya away kado cercle min vleni no ye burami akali che folo ka toko da ni muso ba bayina no be Château ko fo ani sonja abarka buena ko sobe akode kama minya away kado force vivu minumbe na be away kado ni cercle na no ye burami ukoko ni ndo yi kwa tina ke donganzanye fo nyema ka don akadonga fo dongo ala away kado mado be min bora ni yoro na abibara mina aka wali nyumando away kado fo kata keka nyeshama janvier kalo kleta ani kele san 2023 ni ndoyi away kado akara doye do minni away kado burem gaw nuti na nyina ako be ani kelenya o sinjili tege di nyoma o sinjili honorable away kado Aïchata Cissé dit Château fo ite away kado amaminge kanyeshi ni ngol numbela jilema ni yoro min dale fle ka to dala hectare duru yoro enfenzele mbo deka salta ani kele minya away kado l'école de kemesaba ani binani ani woro ndo olude biseka do ni yoro ina nika kalange away kado yoro ngonna fasirike bako ako ni ndoyi away kado akera do minni awali nyuman do o dondo Aïchata Alassane Cissé dit Château le 11 les 11 12 13 janvier ndo minye buram gawe a force vivi no ya amayele ko na away kado adishibawi abbe farale nywanga conseil national de la transition au kala sigi 2000 ndo yo wali nyuman do ka kanye sama tabarikala ala nyama mata ni bela jele kana blaki furi ma ko kuma yodi Château décision itara be ka jede konona na assemblée générale belebele o konona mingere janvier kalo clé konondo akera yoro mi o duguti ka yoro ka jira ka fo ulu dugula dew ulu disibaw fenfen be buram ko fo abbe farale nywanga be jara nay nyama wi laydu minta ani hakla min dira ka lycée public in to da buram away kado ka to da Aïchata Alassane Cissé dit Château kikado ku na abenuma ajaru yebi ni min vlene away kado ni musoyi Aïchata Alassane Cissé dit Château ndo wachi bela jele abaka sego na ka dongo anabula minan na ayerbaku abu nyun kata jinya fandani nani befe kata musoya kato dombala kata malian ya kato dombala mali nyune de baku ni mali tofo jinya fa ofa mefe ni Château be abisika minga abuke o misalu chaman ba de be abisika minu vo away kado jateta ba patrika bako ako ma minu be no luko ni beka away kado jatemineke jinya fandani nani fe ani farafina be donc afo ni mingele flene dongo ala away kado Château ani ninga kan nimbara ni nyina anaka kan wallahi ade ninga kan nyama farafina era kono la bi sigata la de muso je ko men be ko Château ko atemuna wallahi wa dungu ye dro mali muso ku ningo imbela jele adem faya dira mami ma ode ambaliki jawe sente tokola ngaminya anyama ya be kumbe mami mbolo ministère de la culture ani réconciliation nationale Aïchata Cissé dit Château lycée public burem ndoga ya tokota ndogo sigata la ko namma kan yerefe billahi namma kan yerefe fambi yela na nyinde minda iya fo chugumi ma kana tanuni be kana bla ki fure kono Château ndogo an ye to duma fo ma minta bi akera ayam mali kuna wolo nanzara jamana uka kan mali kuna wolo farafina kan mali kuna wolo mali yerela Château ni chawo cha mi mana gushi nywana ani muso mi mana gushi nywana ndogo na sigile do yere ba don ka fo ni muso yi akumbe akandala ko ay wuli baldu abi kala mina
e wuli bal do de foko keledu kosobe non de nyangba soro c'est tout ça do nonu je fm soro nonu ka ko ala kandi sababa ami ne fasire adale express ko bido boli ko yibunya bala sigatala mari mega nyama bamana ko sengana fiambo obe ko masuruku ka kan sebe ko atirawa ambe bajene weli watara ambita fulo bajene anga tafulo eri ayo bashite ko na ambita ni ala sonama minya awai kado ambe fuli ani tonni ambala se maga tungara agent de santé cercle de Bafulabe région de Kay village de Kabada awai kado aba anamela ako émission ko c'est très intéressant maga anga fuli biye ini chesiri ini wuli kajo mandogo ambe na laje kata sugula soni be ami nyo sura gafeto bambulu koroni ala kaji anga nyo daga son de fer ni efuseni jire mangai jire fuseni wallahi aye deme bawo koni aya beshele aya befu cigatala jarani awo kani bara abenama jarani kosobe ala sonama ala kanto nyogoy bokar tro rebeti ambe basegene kieta fu aida magaji furuche kosobe kone ko konga fuli bai cigatala kani chesiri basegene nanya lefu awo El Haji Sukuba Samake Pre-auto an kanuba belebele do anga fuli be aye Nura FM aweka do kuma soba ingonna fuli ntonni ka lasi halibi deme bani kanuba fenfembe no klubana abebi fu ka be wali mando sigatala nima ya foto mina ali bisra dantama ameta le pousse ne be mbolo do mbe bonu aye sebani ke ba to de sinali ayira ka foko suba be nyinenga aye mu de unta ko onyine mandi ako ka nege kolik abuli nege kan no okofora abe terem boli abo okofo nema ko wati sira ko kuma kan ke mali donye na jumane keleme sababu ye bi nege adeseno no ka boli nege kan yerengo bara adeseno no ka wuli ko wati sira ko langalil ka ke mali donye sebani ngala no be sinal ko fo ayira ka fo ko munye chef de gouvernement kerenga la ministre mumbe no be transport kuna ibe na e ka fo ko ale ko ne korofo shele abeni ngana kalu dama do bo ka ira ka fo ko nege ko obina boli nege kan ko terembaro bela jile mina wuli yani san 2022 ko okaba sebani ngala ko ako ga ko ambe janvier 2023 la ne ma kibe na e ka fo ko alibi ko terrain ko ni ko nege kashikan ko ni ko amabo bamako ani kaye chilala na dumanya ka fo ko lairu ko ni ko otara mali donye lairu ko ni ko amasika time awati ga akanga boka anyefo mali donye na ya mun keleme sababu ye ka terrain ka abulili ne ma ka dangari ala sebani ngala ko ako ambe janvier 2023 la kibe na e ka fo ko munye bamako ka tabla munye kaila ne ma ko terrain ko ni ko akashika ko ni ko amabo ako ko munye gouvernement kama feran dabali bela jele neke ka boka kuma munye jamana kono donye en jumene kera sababu ye nege ko ni ko amasika buli nege kan sebani ngala ko ako du mina e ka fo ko wati temunu na ko tegera badimba ko ni foro gouvernement ye goyi sababu ke uye la ruta kaira ka fo ko malidon ku usigina e ka fo ko mi san 2023 ko be ban wati o wati ne ma ko sigata la ko nege ko anabuli nege kan teren kashika ko anabo sebani ngala ko ako fe jumene keleme sababu ye bi ka teren ko ere ka gori ko udo ala ere adesene no ka wuli sebani ngala ko ako avril 2022 la mamu no be premier ministre la no be docteur Sokel ko la maika ko fo nyama ale ko ni ya fo ko sebe ko fo kaira ka fo ko munye nege ko ni ko abina buli nege ka décembre laba ola no be san 2022 ko fo nyama ko kalo sabate meno ko fe nyama kibina ka fo ko ali bi ko nege ko ni ko akashika ko amabo sebani ngala ko ako le 13 juillet 2022 ministre mumbe no be transport kuna no be madame Dambele Madina Suku ko fo nyama ale ra fene ya ira ka fo ko nege kashika ko anabo sebani ngala ko munye korofe ngoni ko achara kosobe bololo ko ni usafe na manya ka fo ko aya ira ka fo ko nege kashika ko ni ko abibo kan juma ne kalama sababu ye bi terrain bara addasun no ka damine jamana kono don kan ko ngafuniya jamana gouvernement ku kan ngabo ka fenfo mali do nyina kan juma ne kalama sababu ye bi nege addasun no ka boli nege kan ono te na fara ka fo ko aka lawru ta jamana kono do nyi den lawru ko ni na masika time atime watula ka mun gara sababu ye ka time li ko bali aka boka kuma jamana kono do nyina famia obisika sura ala to muna na fani filani anya sama ka bol le pousse ale konna la sabani ka ba to de sinali ma ga nyama ibunya obala ndoko mi nouvelle horizon ne ba leta nouvelle horizon awai do Fatoumata Buba Doumbia Fatoumata akumana nouvelle horizon kono sogomaina ndoko mi nya awai do nin kibaria nte kibaria duma sabu ni nya ambala ka doka awai do ntanyali ni yo o kibaria dile awma jugo awai do waliya jugo
ani ka don ta shido ako min ye kurutumu trore ndogo min ye a jogini daw kera a sataye a kera janvier kalo kile mugan san 2023 ako min ye communiqué do ye min bora juma do janvier kalo kile mugan san 2023 ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ko be nyama kunafuni ka jira ka fo min ye kurutumu trore dimseni min santani nani ne aweka do bingani waliya tara ka nyeshama jala ko yere fanfɛ aweka do kwa koni abonena anina ko ingera juma do kalo kile mugan min ye aweka do kile tan atale l'hôpital de Katila o kɔfɛ ko ni y'a jateminɛ sibiri do décembre kalo kile 31 anw de b'a wele ko 31 su 31 décembre ndogo ka do ka fɔ don min na bi la ɲɛnamaya nisɔndiyaw barika bi bonya kosɛbɛ nka gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu tɛ se ka fɔ ka se a dan na ko kuma na Kurutumu Traoré ale min ye Sidi ani Fatumata Traoré olu denmuso ye ndogo maa dama min bɛ ni bingani waleya taara ka ɲɛsin u ma Kurutumu sen bɛ aweka do o maa dɔw la nka ale ta bɔ kɛra kalama wa ale ta yɛrɛ bɔ kɛra kalama cogo min na o ye cogoya juguba ye sabu minisiriso min ɲɛsinnen b'u ka ko bɛɛ lajɛlen ma ale de ye kibaruya di jumadon kalo kile mugan ka jira an na k'a fɔ min ye Kurutumu ye k'a bɔnɛna a nin na ndogo min ye jeune denmisɛnnin dɔw de bɛ aweka do min ye an ba Kurutumu yɛrɛ ta fɔlɔ a yɛrɛ bɛ san 14 bɔ ɲɔgɔn na a san 14 min ye 31 su bingani waleya de taara ka ɲɛsin a ma a ko kunnafoni min n'o dira programme de u y'u ka programme kɛ 31 su aweka do Kurutumu u filɛ ka invité invitation a jɛra n'a ye aweka do u taalen denmisɛnnin ninnu de filɛ nin ye maa 4 kamalen 4 olu de filɛ nin ye ka bingani waleya ta bingani waleya cɛjugu ni ka ɲɛsin aweka do Kurutumu ma n'o bɛ Kurutumu Traoré n'o b'o kofɔ nɔgɔ bingani waleya min taara ka ɲɛsin Kurutumu ma Kurutumu yɛrɛ fana nin waleya min n'o kɛra a yɛrɛ m'a fɔ a somɔgɔw ye dɛ nka min ye ko in kɛra aweka do a bɛ ɲini ka tile 10 jate a bɛ ɲini k'o bɔ o de siratigɛ la a nana jateminɛ nana kɛ k'a ye k'a fɔ Kurutumu a t'a cogo la a man kɛnɛ joginida minnu n'olu ye Kurutumu sɔrɔ joginida ninnu aweka do infection aweka do a bɛ ka juguya wa o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen waati min u bɛ nin kɛ drogue min n'u y'o d'a ma ani shisha jugu min bɛ yen n'a y'o ta o bɛɛ kɔlɔlɔ n'u fɛnw aweka do olu tun bɛ ka wuli Kurutumu fɛ Kurutumu yɛrɛ tun tɛ a cogo la somɔgɔw yɛrɛ kɔni dabali banna o de siratigɛ la service local minnu bɛ yen n'o bɛ promotion de la femme ko fɔ Kati mara la olu kɔni kunnafoni na janvier kalo tile 10 min ye Kurutumu ye aweka do ale kɔni du y'a ta ka taa n'a ye service d'urgence la gynécologie aweka do hôpital de Kati service minnu bɛ yen n'o ministère de la promotion de la femme olu m'o ko fɔ olu yɛrɛ y'u jɔ ni aweka do ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye yalisa a bɛ se ka furakɛ cogo min nka min ye aweka do bogotigini jɔn ko ala aweka do tile dama dama o kɔfɛ n dɔgɔ ka do bogotigini aweka do n'o ye denmisɛnnin ye san 14 ko a filɛ nin ka aweka do diɲɛ to aweka do an ye Basiri Kaba ko a ko ministère de la promotion de la femme u ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ hali bi min ye aweka do sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sababu ye min ye maa 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ n'o ye denmisɛnnin 2 minnu siga kɛn b'u la kosɛbɛ k'u nɔ b'a la olu kɔni tɛgɛ dara olu kan communiqué y'a jira k'a fɔ ko in kɔni aweka do dɔnba ko kuma tɛ bilen sabu a bɛ kiiri ka bolo kan wa ni ala sɔnna a ma kiiri b'a ka baara kɛ maa minnu nɔ ye nin ye tɛgɛ kan ka d'u kan cogo min tɛgɛ bɛ da u kan ci nka min ye Kurutumu ye nɔgɔ aweka do ale kɔni an bɛ dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ nɛma ala k'a fara silamɛsiw kan fasiri filɛ min ye aweka do Fatumata Buba Dunbiya Nouvelle Horizon nin y'a ka fasiri o ka bidon bɔli i bonya b'a la ala k'a ni sababu bɛɛ bɛn o kuma hali bi sa min ye aweka do k'a yira limanaw na k'a fɔ min ye aweka do Nura FM o kulo b'o de kunkan na 94 tobi buruburu 5 aweka do 76 33 43 03 Nura FM ɲɛma hali bi an bɛ taa ni kunnafoniw ye ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn an ko min ma ko l'indicateur du renouveau an ka taa Yoroso i bɛna ye k'a fɔ ko an ka garde national kan bɛ Yorosokaw fɛ yen ko bingani kɔni taara ka ɲɛsin nin kan kofɔlen ma nin ko in yɛrɛ kɛra arabadon su kana bila alamisadon sɔgɔmafɛla la n'o bɛ tali kɛ janvier kalo tile 19 kan san 2023 kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko attaque kɔni kɛra nin kan kofɔlen na Bamatiya wale tigilamɔgɔw fɛ n'o o bɛ kan Yoroso kan kofɔ kunnafoni ka fɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko Bamatiya wale tigilamɔgɔw kɔni hun armeniba don ni marifa jugu ye moto sanfɛ kana kisɛ ci dabɔ an ka ni kan kofɔlen sanfɛ ni kan kofɔlen kan i bɛna ye k'a fɔ ko o de okumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni wulikajɔ bila sen ka teliya la walasa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na ka ni Bamatiya wale ninnu gɛn ka bɔ u kan o attaque kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko an ka garde national kelen kɔni joginna n'o dalen bɛ Yoroso hôpital la an bɛ don min na i komi bi hakilina jigi la i bɛna ye k'a fɔ ko ni kan kofɔlen yɛrɛ kɔni a delila ka attaque na o don bɛ tali kɛ janvier septembre kalo tile 9 tɛmɛnen kan fasiri filɛ an
min bɔlen indicateur du renouveau kɔnɔ madu ma i ka ɲɛma i bonya o b'a la bonya jara ɲɛ bajɛnɛ awai ka do i bi fo ki waliɲuman dɔn Bouakari nin tɛ bajɛnɛ ka kibaruya ye yoroso kan awai ka do atakima awai ka do kɔni taara ka ɲɛsin ma min ye bajɛnɛ ye kunnafoni min di ni n y'a faamuya a b'i n'a fɔ garde kelen o kɔni o de jogira wa a yɛrɛ dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la o ma bajɛnɛ bi fo ka waliɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan a yira a la hali bi ni ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni awai ka do cɛ ka dɔnkili do ko dɔɔni dɔɔni kɔnɔni b'a ɲada siga t'a la kosɛbɛ a bi ɲɛ ni ala sɔnna o tɛ ɲɛma ya n'an ka bɔ foli an ma ta ka se Boubacar Gindo ma Boubacar Gindo ale bɛ hɛrɛma kɔnɔ pɔmpi da la an bɛ don min na komi bi maa minnu bɛ ko kulusijala gosi kɛlen bɛ k'u sɛgɛn kosɛbɛ dimi liminanpo ɲɛma ani ka taa fara mun ye nakili bana kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kadɔ kɛ ye Boubacar Gindo a bɛ nin de dɔn fo k'a dɔn kari ɲɛma ani maa minnu bɛ a ka ja k'u bɛ fɛ ka daga fɛnɛ k'a dun walasa i bɛ se ka kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma cogo min na ɲɛma n'u y'a ta k'i sɛgɛrɛ dɔrɔn a ka segin u ma i b'i jigi kɛ Boubacar Gindo ye ale filɛ nin ye hɛrɛma kɔnɔ pɔmpi da yɛrɛ la a ka nɛgɛjuru sira o de ye 72 74 54 98 kosɛbɛ ala ka ni sababa bɛɛ Bouakari bi ta in bi da yan waati ale y'an dan dɛgɛ ma k'a da limanaw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ min ye awai ka dɔ radio Nura FM gafe kɛnɛ nin y'o de ye yan'an ka taa bajɛnɛ kumakan dɔ b'i bolo k'a datugu n'a ye wa bisimila a ka ɲi da dɛrɛ bajɛnɛ i ti limanaw fɔ an ka taa mɔgɔw b'a la ko courage ko merci bajɛnɛ ko a ɲɛna dɔn dɔn tɛ wa ok ɲɛma an b'an kanubaga ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka f'u ɲɛna ko nin kun y'an y'u ka jɛmukan de sanfɛ n'o ye kunnafoni gafe kɛnɛ ye nin bɛ dansigi bi ta la ayiwa basi tɛ a diyara n ye bajɛnɛ awai ka dɔ baba ko bajɛnɛ ko champion o kumana basi tɛ n'ala sɔnna a bi ɲɛ o kumana bete kunnafoni wɛrɛ bɛ yen ɲɛma kɔni waati kɔni a sera an bɛ bi ta in bɛn nɛgɛmɔ k'a da yan